ko i bɛ tarabu dɔn ka tarabu nacogo dɔn ko e ma tila ka fɛn sɔrɔ e ma tila ka dawula sɔrɔ e ma tila ka nafolo sɔrɔ o tɛ se ka kɛ ayi kɛ cogo t'u la ka dɔnni dɔn ayi ka tila ka to tiriki tɔrɔkɔ la ka to sɛgɛ la ka to maɲumanko la i ye cogoya man ɲi donc dɔnni dɔnna fɛn fɛn bɛ ten o tɛ dɔnni dɔn ayi n ka cɛ o tɛ se ka kɛ a lakika t'o bolo foyi tɛ yen a sun t'o bolo sisan pour que e ka da la k'a dɔn k'a fɔ dɔnni yɛrɛ yɛrɛ dɔnni ka dɔnni yɛrɛ yɛrɛ dɔn a bɛ fan tɛ an yɛrɛ faga fɔlɔ ni sanga in kɔnɔ ka foli ni waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma a mana sɔrɔ diɲɛ fan o fan a ka jɛmukan kɛnɛ kan dɔnni so i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na aw ni jiri karamɔgɔ adamadaw aw famana ɲɔgɔn ma kosɛbɛ an y'a déclaré an ka commentaire la fan caman na k'an mako bɛ jiri karamɔgɔ adamadaw la bi anw yɛrɛ sɛgɛnna a nɔfɛ kosɛbɛ an ye wele bila ma fan bɛɛ la an ye boliboli kan nɔfɛ fan suguya bɛɛ la nka bi anw yɛrɛ de taara nɔfɛ ka taa dolen don a sen na ka na n'a ye an ka plateau sanfɛ bi an ni jiri karamɔgɔ adamadaw bɛ ɲɔgɔn bolo fayida karamɔgɔ jiri karamɔgɔ adamadaw bɛna kuma baara ta ka ɲɛsin a ma folikan b'a bolo déjà aw bɛɛ b'a dɔn ka ban a bɛ folikan ta ka ɲɛsin aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ sɔrɔ ka don an ka bi jɛmukan kɔnɔ bi ta bɛna kɛ dakabana émission ye an b'a ɲini aw fɛ a ye ja sɛbɛkɔrɔ cari daw kɔri basi t'i la baasi foyi tɛ yen a kɛra tile fila ye alihamudulilayi i bisimila a kɛra tile fila ye an bɛ an lamɛnbagaw fo fɔlɔ yan'an ka don kuma kɔnɔ ayiwa an bɛ an ka lamɛnbagaw fo ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka an faw fo ka sikasokaw fo ayiwa n'i y'a mɛn jɔnni kunnadi a fɔ ala ni sababu ɲuman siga t'o la ala taala min y'a latigɛ an kana sigi ni kɛnɛ kan an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barikada ala taala folen kɔfɛ an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲiniw fɛ adamaden i mana kɛ diɲɛ ko la cɛsiri ni cɛsiri la ala taala b'i dɛmɛ o ko la an bɛ an ka faamaw fo u ka cɛsiri la ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲiniw fɛ ka ɲini jamanadenw fɛ u ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'ala sɔnna ayiwa bi ka foli ta ɲɛsin aw ma ko kura bila ka sumaw tere ka jugu jiri karamɔgɔ adamadaw bi an bɛna baro fɔlɔ kɛ tarabu ci cogoya de kan anw fɛ farafinna anw bɛ to ka min ye anw ɲɛ na tarabu ci cogoya anw ye fila de dɔn a la anw bɛ min dɔn mɔgɔ mana kɛ cogo to i tɛ se k'a bɛɛ dɔn mɔgɔ min bɛ fɛ k'a dɔn tarabu ci cogoya fila in na minnu bɛ tarabu ci minnu bɛ laturu ci bɔgɔ la ani minnu bɛ laturu ci papiye kan danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ minnu y'u bɔ ɲɔgɔn na alihamudulilayi n balimakɛ adamaden an jɛkun ye nin de ye dɔnni tɛ taa kɛ lahara dɔnni bɛ kɛ diɲɛ na yan i bɛ min dɔn i bɛ kuma o de kan n'i tɛ min dɔn i tɛ se ka kuma o kan i ye ne ɲininka tarabu min na ala taala sɔnna ka tarabu dɔnni nɔgɔya ni adama ye tarabu yɛrɛ dira maa min ma n'o ye nabila idirisa ye o don y'a sɔrɔ papiye tɛ yen i y'a faamu o don y'a sɔrɔ papiye tɛ yen mais pour que a ka se k'a ka tarabu kala k'a dɔn tarabu bɛna ci bɔgɔ de la i y'a faamu donc an ka bi diɲɛ mɔgɔw an diɲɛ développé la papiyew bɔra ko caman yɛlɛmana donc o de kosɔn mɔgɔw b'a ci papiye kan danfara foyi tɛ papiye tigi ni bɔgɔtigi cɛ mais a danfara ma yɔrɔ ye jumɛn ye baraka bɛ dɔ la ni dɔ ye mais o tɛ ko in n'a fɔ bɔgɔ in de ye baraka kɛ na dɛ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ siran ko dɔw ɲɛ fɔlɔ mɔgɔw tun ye ko dɔw to yen donc olu kosɔn ala tun ye baraka don olu ka kumakan na i y'a faamu n'o tɛ k'a fɔ n'i ye tarabu ci papiye kan ani min b'a ci bɔgɔ la a bɛɛ jaabi cogo ye kelen a bɛɛ ye tarabu kelen i y'a faamu danfara foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ mais mun y'a to an ka bi mɔgɔw b'a ci papiye kan papiye ka teli ni bɔgɔ ye ani n'i ye tarabu yɛrɛ ta k'a lajɛ an ka jamana ninnu na yan tarabu nana donso bolo de kan ma ɲi lamɛn ka ɲinɛ tarabu nana donso bolo in de kan n'o tɛ tarabu tɛ donso ta ye soma ta tɛ i y'a faamu mais mɔgɔ dɔ de y'a kalan k'a somaya kɛ n'a ye i y'a faamu o de kosɔn ne b'a fɔ fɛn o fɛn n'a ma dɔn a fɛn in bɛ tila ka kɛ degun ye i y'a faamu ne balimakɛ maa min yɛrɛ kan ka tarabu kala k'a dɔn silamɛ de kan ka tarabu dɔn i y'a faamu k'a fɔlɔ kɛ mun ye tarabu ka sanu kojugu
tarabu tɛ fɛn nɔgɔlen mais mɔgɔw de y'a to bi mɔgɔw bɛ ka ɲugu tarabu la k'a sababu kɛ a dancogo ye a fɔlɔ ye mun ye mɔgɔ dɔw bɛ tarabu da olu b'u a sɔn ni dulɔ ye tarabu ka laɲini t'o ye dɔw bɛ sɛ faga a kan o tɛ tarabu ka laɲini dɔw yɛrɛ bɛ woro bila a kan o tɛ tarabu ka laɲini mɔgɔ dɔw ye tarabu développer ka nafolo sɔrɔ a la ka tɔgɔ sɔrɔ a la ka manja sɔrɔ a la ka sɔrɔ woro tɛ yen woro t'u bolo bɔgɔ yɛrɛ t'u bolo i y'a faamu foyi t'u bolo tarabu de u y'a kala k'a dɔn jate min don a jate ka kɛnɛ i y'a faamu u ye jate ninnu kala k'a dɔn dɔrɔn k'a kɛ ala y'o dɛmɛ tarabu ye fɛn min n'a ka sanu e ne filɛ kuma min na an bɛ kuma appareil min na ta a dilanna ni tarabu de ye o de kosɔn tarabu ye so 32 de don nataw la an bɛna baro kɛ tarabu yelisow kan tarabu dala ale de tun bɛ jɔ yan ka mɔgɔw faga faransi o y'a yeliso ye mais kumasow de b'an bolo ɔ kumasow fana yɛrɛ o ma dɔ ka ɲɛ mɔgɔw fɛ n'o tɛ ni tarabu dɔnna hami tɛ yen k'a sababu kɛ mun ye fɛn bɛɛ de b'ale kɔnɔ bana bu furakɛ n'a ye fɛn bɛɛ b'ale kɔnɔ i y'a faamu donc an ka jija an bɛ fɛn o fɛn kɛ an k'a sɛbɛkɔrɔ dɔn k'a kɛ nafa b'o de la n'ala sɔnna n'o tɛ ne dɔw b'a fɔ tiɲɛ na ko bi mɔgɔ bɛ tarabu da papier la ko fɔlɔ mɔgɔ tun b'a da bɔgɔ la awɔ o ye tiɲɛ ye u b'a da bɔgɔ la mais o don y'a sɔrɔ papier tɛ olu bolo papier de tun tɛ yen a danfara bɛɛ de filɛ nin ye i y'a faamu hali bi ka foli ta ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a la ka 223 Corona TV la k'a ka jamukan kɛnɛ kan dɔɔni so mais minnu bɛ tarabu da bɔgɔ la est-ce que a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase o ma voilà ni ɲininkali ninnu ka ɲi kojugu diɲɛlatigɛ kɔnɔ fɛn o fɛn kɔlɔlɔ b'a la minnu b'a da papier kan kɔlɔlɔ b'a la min b'a da bɔgɔ la kɔlɔlɔ b'a la a kɔlɔlɔ ye mun ye o de kosɔn n ka kuma daminɛ na ne ko adamaden n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ jija i k'o fɛn dɔn n'i t'o fɛn dɔn fɛn bɛ tila ka kɔlɔlɔ lase i ma i y'a faamu a fɔlɔ ye mun ye maa min bɛ tarabu da bɔgɔ kan tarabu ka laɲini tɛ fiyewu e k'a dabasi n'i y'a da bɔgɔ bɛ k'i tɛgɛ kan a ka sani n'i nana wuli ka to k'a kɛ k'i yɛrɛ bɔgɔta ka sɔrɔ i ma i tɛgɛ ko a bɛ fɛn saba de lase i ma a fɔlɔ a b'i baraka ban a filanan a b'i kɛ i tɛ fɛn sɔrɔ i y'a faamu a sabanan maa o maa bɛ bɔ e la e bɛ den o den wolo a dɔ tɛ se ka yira o y'a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye donc minnu b'a ci papier kan don ne balimakɛ maa o maa bɛ tarabu da i ja kan a ka gɛlɛn ko e ka se ka ɲɛ sɔrɔ tarabu la misali i bɛ k'a da waati min na i ja ka kɛ papier kan non o ye fɛn n'a min cɛ ka jugu kojugu o ka jugu n'a bɛɛ ye i y'a faamu donc tarabudala kan ka nin bɛɛ kɔlɔsi k'a dɔn i y'a faamu donc a ko dɔ fana bɛ yen tarabudalaw b'u kɛ o fana man ɲi o y'a jumɛn ye u bɛ kuma jugu fɔ tarabu kan k'a saraka ne yɛrɛ delila ka cɛ dɔ ye a bɛ tarabu saraka ka marifa mugu bɔn a kan k'a wuli ne balimakɛ cɛ in bilama fɛn min b'a la sɛgɛn don maa si tɛ dugukolo sanfɛ tarabudalaw tulo bɛ ne ka na ko i bɛ tarabu dɔn ka tarabu nacogo dɔn ko e ma tila ka fɛn sɔrɔ e ma tila ka dawula sɔrɔ e ma tila ka nafolo sɔrɔ o tɛ se ka kɛ ayi kɛ cogo t'u la ka dɔnni dɔn ayi ka tila ka to tiriki tɔrɔkɔ la ka to sɛgɛ la ka to maɲumanko la i ye cogoya man ɲi donc dɔnni dɔnna fɛn fɛn bɛ ten o tɛ dɔnni dɔn ayi n ka cɛ o tɛ se ka kɛ a lakika t'o bolo foyi tɛ yen a sun t'o bolo sisan pour que e ka da la k'a dɔn k'a fɔ dɔnni yɛrɛ yɛrɛ dɔnni ka dɔnni yɛrɛ yɛrɛ dɔn a bɛ fan tɛ an yɛrɛ faga fɔlɔ ma yɛlɛ ka ɲɛnɛ an kan tɛ yiri ma an kan bɛ tarabu de ma sisan pour que e ka da la a fɔra e ye ko tarabu so fɔlɔ k'o ye niso de ye ɔ ni tɛ adamaden ni tigi de bɛ tarabu baara o tɛ wa bon a fɔra e ɲɛna o ko tarabu so filanan k'o ye gɛrɛsɛgɛ so ye maa jumɛn bɛ ni gɛrɛsɛgɛ man di ye yanni n'i donna kalandenya na sisan yanni e ka taa sigi ko i kɛra karamɔgɔ ye o b'a sɔrɔ e yɛrɛ ye gɛrɛsɛgɛ furakɛ fɔlɔ siga t'o la tiɲɛ wa nkalon siga t'o la parce que e m'a daminɛ karamɔgɔya la dɛ e ye kalandenya de kɛ fɔlɔ o b'a sɔrɔ e y'a juguman n'a ɲuman dɔn maa si ni mɔgɔ o mɔgɔ bi ko i ye dɔnni kala k'a dɔn maa si tɛ dɔnni dɔn e ka tila k'a kɛ ko hɛrɛ dɔ man di
ni yɔrɔ na I bɛ fɛ ka min fɔ sani k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛw mako dilan I yɛrɛ k'a kɛ I yɛrɛ ye en tant que n'i ye dɔnnibaa ye ne bɛna min fɔ ye I jɔ parce que fo an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn jamana sera an ka bɔ nkalon kɔnɔ an ka sira ɲumanw ta dɛ arnaqueur diɲɛ bɛ ka taa cogoya min na n'an tora ni nkalon tigɛ ni namaratɔya ko ninnu na diɲɛ bɛ taa k'an to dɛ ne balimakɛ maa minnu an minnu ko an ye kodɔnnanw ye kodɔnna yɛrɛ kɔrɔ jumɛn dɔnni yɛrɛ kɔrɔ jumɛn yanni e ka fɔ I bɛ dɔnni kɛ o b'a sɔrɔ e ye yɛrɛ de dɔ fɔlɔ non siga t'o la I y'a faamu ne balimakɛ an bɛ min ɲini kodɔnnaw fɛ parce que kodɔn an ye kodɔn kɛ kuma de ye ka sɔrɔ dɔnni ani kuma kelenw tɛ siga t'o la dɔnni ani hakilina olu tɛ kelen ne balimakɛ n'i ye dɔnni dɔn an ka cɛkɔrɔba dɔ de la k'a fɔ ne ɲɛna a ko Adama ni bi tile tɛ ni karamɔgɔ kelen kun bɛ aw ka kin na kin bɛɛ kun lafiyara cɛkɔrɔba dɔ y'o fɔ ne ni bi tile tɛ Adama ni bi tile tɛ ni soma kelen kun bɛ dugu min na o dugu lafiyara soma joli bɛ an fɛ yan ayi Mali kɔni ta Mali ta tɛ se ka compter don o don somaw ka ca ni dugudenw yɛrɛ don o don kow bɛ ka cɛ don o don an bɛ ka curu don o don an bɛ ka bɛɛ ko k'i ye karamɔgɔ ye jaa an tɛ fɛn ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn ka taa fili wa ka taa forow la wa i y'a faamu sisan ne balimakɛ fɛn fila de bɛ yen min ye dɔnni gɛlɛya kosɛbɛ a fɔlɔ ye mun ye adamadenw ka teli maa si tɛ sɔn kalan ma tugun o ye fɔlɔ ye a filanan ye mun ye adamadenw nata da la bɛɛ ko n ka kɛ nafolotigi nafolo bɛ sɔrɔ dusu suma I ka dɔnni kalan k'a sɛbɛ dɔn walayi n'i ye dɔnni dɔn maa kelen dɔrɔn de b'i kɛ jirikaramɔgɔ dama daw an de wulila ni min ye tirabuso 16 dɔn a b'a ka minɛnw siri ne ye mun ye a banna e bɛ taa dɔ de ma ko sa wa o mako sa min bɛ kɛ o tigi bɛ sin ka wuli ka jɔ ko karamɔgɔw man ɲi a bɛ bɛɛ bɔ nin bere kelen ne balimakɛ ne filɛ nin maaw tulo b'an kana ne tɛ mɔgɔ dugulen ne Adama Daw ne wolola Yɔrɔso mara la i y'a faamu mais ne sigiyɔrɔ ye Sikaso de ye nin waati in na ne balimakɛ ni maa minnu bɛ yen kabi Ala y'e dan e ma gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ tɛ yen mɔgɔ bɛɛ bɛnna kan ko karisa tɛ kɛ fɛn Adama Daw bɛna kuma yiri dɔ kan n b'a ɲini fɛ n'i bɛ yiri in kɛ I ka yiri in kɛ ko 3 yiri in kɛ ko 3 tile 7 sigiyɔrɔma sa o bɛ taa bɔ ni tile 21 de ye i y'a faamu wo 9 b'i la cɛ ye wo 9 ye mɔgɔ ka kɛ to muso ta ye wo 11 n'i ye 11 fara 9 kan mɔgɔ tɛ wa o don bolonganden 10 b'i la senganden 10 b'i la o don o ye 20 ye o y'an fa Adama ye tant que n'i ye bun hadamaden n'i ye ni yiri kɛ I bɛ Ala ye Ala yeli tɛ dɔwɛrɛ ye I ye mako min na i y'a faamu ne balimakɛ bi tulonkɛ tɛ yen dɛ sɛbɛ de bɛ fɔ parce que tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ mana kodɔnnaw kumakan mɛn ka na ye an degera ka se hakɛ ma a ka kan an ka tiɲɛ fɔ an ka tiɲɛ baara an ka cɛkɔrɔbaw ko nkalon bɛ mɛn boli la a tɛ taa yɔrɔ la tarabudalaw a ye tarabu ɲɛɲini kosɛbɛ ka tarabu baara a nafa b'o de la yiritigiw e ko e bɛ mɔgɔw furakɛ e yɛrɛ man kɛnɛ a ye ne lajɛ dɛ o tɛ sɛbɛn ye e ko e bɛ fura dɔn e bɛ yiri dɔn mɛ bana bɛ e la e de ko k'i ye dɔnnibaa ye k'i bɛ jiri dɔn k'i bɛ se ka maaw furakɛ et pourtant e yɛrɛ dɔnnibagatɔ man kɛnɛ e man kɛnɛ nafa tɛ dɔnni na o de kosɔn Korowari jamana ka di ne ye a fɔlɔ ye mun ye Mali moriw b'a dɔn diɲɛ bɛɛ moriw b'a dɔn n'i taara Korowari ni o nana karisa nin ko in de bɛnɛ na n'i ko I bɛ se a bɛ ɲininka I bɛ se a bɔn ne ka jaabi bɛ bɔ don jumɛn I bɛ don fɔ a ye n'o don nana se ka se 8 ma ka sɔrɔ a ma jaabi a bɛ taa i nɔfɛ mori dama min bɛ kaso la nin na jamanaw kan hakɛ t'a la hakɛ t'a la mɔgɔ b'u wari ɲini ka nafa de kama e tɛna se k'i ka nafolo ta k'a di maa ma ko a k'i mako dilan e ma se ko ka tila ka kɛ tan ne balimakɛ ne filɛ mɔgɔw ka miiriyaw tɛ kelen ye Ala t'ale ye miiriya min di ne ma n'i nana n'i ka problème ye n'i y'i ka jatew kɛ saraka kɔni wajibi saraka ye jumɛn ye saraka ye an ka se ka sira sɔrɔ ka don ko la o de kosɔn I bɛ dɔn dɔw I tɛ dɔn dɔw saraka ka ɲi a bɛ sira dayɛlɛ o bɛ sira dayɛlɛ saraka a bɛ ko saba kɛ adamaden la saraka a bɛ don I ni balawu cɛ saraka a bɛ gɛrɛsɛgɛ ɲuman d'i ma saraka a b'i kisi ko dɔw ma Allahu akbar I bɛ dɔn dɔw I tɛ dɔn dɔw hakili to saraka la mais I bɛ se dɔnnikɛla minnu ma k'i ka problème f'u ye
n'u ko bɛ se n'u ko karisa an bɛ nin saraka in bɔ a sera k'i ka baara kɛ a ma se k'i ka baara kɛ o saraka in bɔ ni saraka in bɔra a ka ca Ala fɛ ko dɔw bɛ ɲɛ sɔrɔ nka toujours anw min ko ka sigi sow kɔnɔ maaw b'an sɛgɛrɛ anw fana k'a dɔn sagakun bɛ yen maa damaden n'i sara i bɛ kun dɛ siga t'o la laɲini ani latigɛw de bɛ yen o don cɛ taara ko a bɛ taa ka kow laɲini pour que e min sigira so kɔnɔ ko e bɛ Ala deli kɛ kama min bɛ e bolo e bɛ se ka cɛ ka problème yira Ala de la Ala ka se ka na ni sababu ye cɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ moriya kɔrɔ de ye misala sisan a tɛ ko i n'a fɔ ne ka di Ala ye ka tɛmɛ e kan i y'a faamu moriya yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn n bɛna se o de ma sisan ne balimakɛ maa dɔw de bɛ yen olu ye kalanw kɛ n'i ye nɔnɔ kɛnɛ fara naji kan yala a bɛ jaabi dɔ di a bɛ jaabi dɔ di n'i ye nɔnɔ ni naji ɲami a bɛ jaabi dɔ di a tɛ taa o a tɛ moriya taa ye nin de ye fɛn jugu ani fɛn ɲuman n'a ɲamina a bɛ kɛ cogo di moriya ye i n'a fɔ lasirali quoi komi ni y'a parce que pour que bamanankan don mɔgɔw ka se k'a faamu minnu bɛ sigi u kama dɛ ni ne nana sisan ni e nana sa Adama tiɲɛ na ne ka kow tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ne b'a lajɛ bon munna e ka kow tɛ ka ɲɛ sɔrɔ e yɛrɛ ka dolo ye dolo fasugu jumɛn fiɲɛ den don wa bɔgɔso den don wa tasuma den don wa ji den don wa ne de b'o ye donc ni ne y'o ɲɛ sɔrɔ sisan baara min kan ka kɛ walima tɔgɔ min kan ka baara k'a di e ma walima e kan ka yiri min ko ni e y'o yiri ko sababu jugu in de bɛ bɔ yen sababu ɲuman bɛ na a bɛ i n'a fɔ n'i ye duloki don a ɲɛ jugu la donc n'i y'a yɛlɛma sisan ɲɛ ɲuman na a tɛ ɲɛ wa a bɛ ɲɛ o dɔnni baara de ye nin ye maaninfin kamana gantɔ bɛ se i ma e b'a lajɛ mun yɛrɛ y'a to nin ye karisa sɔrɔ mun ye nin lase karisa ma karisa kan ka bɔ nin kɔnɔ cogo di moriya nin ye moriya ye jate de ye o de kosɔn moriya tɛ ka kalan ka ɲɛ nin tɛ ne balimakɛ n delila ka kuma dɔ fɔ n bɛ segin a kan ne ko maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ e ka namara to yen Ala ye ka janfa to Ala ye ka walimuso to yen ka sunkurutigɛ to yen ka nkalontigɛ to yen ka to so kɔnɔ kɔlɔsi la mɔgɔ dɔ ka na a ka degun fɔ e ka tila k'u ko yira Ala la ko Ala ma e ko kɛ k'a di e ma nkalon don kɛcogoya t'o la o tɛ se ka kɛ o ma deli ka kɛ wa o tɛ se ka kɛ hali ni dɔnni t'i la o tɛ se ka ne balimakɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye mɔgɔw ka fɛn ninnu lamɛn kosɛbɛ u ni Adama Dawolo bɛ ka kuma an ti namara la an na tan tɛ maaw la parce que a sera an bɛ faso min kɔnɔ fo jamana in ka bɔ mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya adamadenw ka sira ɲuman ta ka baara kɛ ka cɛsiri ka dɔ bɔ nkalontigɛ la hali n'a ma ban an ka dɔ bɔ a la n'u kɛra hali n'an m'an ka ɲinifɛn bɛɛ sɔrɔ an fana ka kungo tɛ taa fɔ maa ye i y'a faamu nka n'i y'a ye toujours an b'an ka kungo ta ka taa fɔ maa ye an yɛrɛ t'an miiri dɔɔni wa cɛkɔrɔbaw tɛmɛna an ka jamana in na Ala ta'ala ye fɛn bɛɛ k'u ye a bɛ fɔ Mali ma dɔnnikɛ jamana n'i kun ye maliyɛn ye n'i sera wali jamana o jamana kɔnɔ bonya de b'i kan siga t'o la mun y'an ka bonya ban nata nkalontigɛ i y'a faamu ni mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye baro kɛ olu ko ni maliyɛn jɛra fɛn fɛn ma ko n'i y'a ko ni kumana dɔn ko i tɛ s'a la anw ma dɔnni anw dɔnna ni sɛbɛkɛ de Alahu akbar an ka sɛbɛ kɛ ne balimakɛ i bɛ dɔn dɔn i tɛ dɔn dɔn n bɛna taamasiyɛn damadɔ f'i ye i k'olu bila Ala ye adamadenw tana ayi an ma se tanaw ma fɔlɔ i yɛrɛ kan ka fɛn min to i ni Ala cɛ ni kamanagan i k'o fɔ Ala ye u ka kɛ i ka téléphone numéro i ni Ala cɛ n da bɛna se o de ma ne balimakɛ fɛn min ma di e ye fiyewu kana k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na a banna ni dɔrɔn ta fɛn min man di yɛrɛ ni kun ye mɔgɔ kana nkalon tigɛ a ka di yan jamais yalo man di ye kɛcogoya t'o la mɔgɔ ka kɛ i ka muso fɛ a ka di yan bɔn don i tɛ warimuso to yen bɔn don mɔgɔ ka taa e ka baara dɔ tiɲɛ a ka di ye wa i tɛ kuma bɔ wari i tɛ da bɔ wari kuma na ninnu to yen ni problème nana bɔ ka jɔ Ala e de ye ne dan foyi tɛ yen min bɛ ne dusukun na ni e Ala ɲɛ tɛ min na Ala n'a y'a sɔrɔ ne ka nin don ni nin ko in cɛ ne ma deli ka maa si ka dahirimɛ tiɲɛ ne ma deli ka ɲɛbɔ dɔ ka den fɛ kuma tɛ walimuso ma n'o ye tiɲɛ ye Ala ne ka n'a mali nin ko in na ni Ala bɛ yen n'a tɛ yen e b'o dɔn fɔlɔ an ka cɛkɔrɔbaw tun bɛ nin de kɛ hali n'i kun bɛ taa jamana kɔnɔ i bɛ taa se cɛkɔrɔba ma cɛkɔrɔba b'a fɔ bon
karisa e taatɔ filɛ ne de e wolo ne bi n yɛrɛ dɔn n'a y'a sɔrɔ i ba de filɛ nin ye ne bolo kabini ne ye ba ta don min ka na se bi ma a filɛ n'a y'a sɔrɔ n delila k'a ɲɛji bɔ ba fana b'o fɔ i fa de filɛ kabi a ye ne ta don min ka na se bi ma cɛ wɛrɛ ma ne woro ye taa ne den hali ni marifa kɛ sɛ kɛrɛ ko i n'a fɔ sankɛsɛ i bi se ka na n sɔrɔ k'an balo walayi o den hali gala t'a siɲɛ kelen wa ka sa bi o banna pewu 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 mun y'o ban nata man ɲi dɛ o de kosɔn adamaden an ka cɛsiri nata to fari ka karamɔgɔ adamadaw i y'a faamu donc n'an ye nata to yen ka mɔgɔw tɛ se ka tile bilen o i m'a ye dɔw ko ni dɔ ye baro dɔ kɛ ale ko ko fɔlɔ ko fo an ka segin kɔrɔlen ma nin bɛɛ ye ko man ɲɛ dɔn an m'an k'o kɛ o an ka kɔrɔlen an kana segin kɔrɔlen ma dɛ n'an seginna kɔrɔlen ma o y'an tɛ ka taa o walayi i y'a faamu ne balimakɛ i kun bɛ dugu dɔw yala i tɛ tɔliso ye tiɲɛ don tiɲɛ don mais o dugu ka dɔgɔ ko tɔliso tɛ yen an bɛ yɔrɔ min na bi o ye développement de ye bi i kun bɛ dugubaw yala i tɛ daliso ye mais bi dugu bɛɛ ka kɛ daliso ye tiɲɛ don u ye an ka taa de mais ni aw ko an ka segin ka na bugusow ma dɔn o ye ɲɛtaga ye an k'olu to yen an ka sɛbɛ kɛ ka lamɔ kɛ ka ɲɛ ka denw kalan k'u ka avenir dilan ne balimakɛ dɔnni ne filɛ dɔnni tɛ ko wɛrɛ koyi mɔgɔninfin tɛ se ka kɛ dɔnnikɛla ye ni i yɛrɛ tɛ tiɲɛ don misali la sisan hali n'i ye diɲɛ dɔnni bɛɛ kalan k'a kɛ dulɔ min na jugu ye k'a kɛ jɛnɛyakɛla wani ye k'a kɛ nkalon tigɛtigiya k'a kɛ so ye a bɛ fɛn ɲɛnɛ wa jamais a tɛ foyi ɲɛ ma a tɛ foyi ɲɛ walayi mɔgɔninfin i bɛ dɔn dɔ i tɛ dɔn dɔ tile i k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ ni ala tɛ a banna i ka i jogo ɲɛ i bɛ mɔgɔ min mara i k'o mara tiɲɛ kan ne balimakɛ n'o kɛra i ka kungo tɛ fɔ maa si ye film banna film banna foyi ma anw sɛgɛn bɛɛ ko n ka don mobili kɔnɔ ne balimakɛ hali n'u ye wari to sira in na o k'a fɔ e ni ne an ka wuli an ka boli an ka taa dɔ bɛ se dɔ ɲɛ siga t'o la dɔ tɛ se dɔ ɲɛ siga t'o la diɲɛ yɛrɛ y'o de ye o de kosɔn ala t'ale adamaden da a ko n y'aw dan aw ka jija ka miiri miiri ye jumɛn ye ne filɛ nin bi bana tɛnɛ na ne ka kɛnɛ n bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ tiɲɛ don kogo tɛ yen min bɛ ne kɛ yen a ma nɔgɔ dɛ munna n ye kogota to yen munna n ye janfaw to yen munna n ye kalabaciya to yen sini tiɲɛ don bi ne bɛ se ka n se bɛɛ kɛ ni se nana ba don a bɛ kɛ cogo di i yɛrɛ kɔ bɛ na kɛ cogo di ne balimakɛ ne ye muso dɔ ye hali ni ye muso in fɔ o b'a dɔn muso in tun bɛ san kabi ala y'a dan ala m'a gɛrɛsɛgɛ den na nka walayi muso in kun ka ɲi fo ka taa dama walimɔgɔw de bɔra fo jamana wɛrɛ ka na muso in ta k'a biyew ni fɛnw bɛɛ dilan k'a bila ka taa maga est ce que den sɔrɔ bala ye fɛn cɛw ya a kɛra mɔgɔw fɛ ala fana ye mɔgɔw kolo k'a d'a ma diɲɛ nin mais ni e ko e tɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ fana tɛ k'i fɛ o de kosɔn n'i ye bolo kelen kɔrɔta n ka sira tɛ mɔgɔ la dɔ in fana kɔrɔta mɔgɔ fana ka sira t'i la a banna adamadenya tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ film banna an ka jɛ ka cɛsiri ka baara kɛ tiɲɛ kan n'u kɛra ne balimakɛ ala bi adamaden sɔn gɛrɛsɛgɛ dɔ la nka i yɛrɛ bɛ gɛrɛsɛgɛ dɔ ɲini kuma banna i y'a faamu ne min filɛ n'a ma kɛ n taara ka taa ne jɛɲɔgɔn dɔw kan kabi ala ye ne da ne ka papiye tɛ maa bolo ko adama nana faama kuma na o tɛ yen jiri karamɔgɔ adamadaw ayi o tɛ yen mun b'u kɛ jugu parce que fɛn min tɛ bɛn ne ma ne tɛna o k'i la banna i y'a faamu n'an jɛra fana dɔnni ko kan n'i sago ma kɛ ne b'a fɔ ye ni wele n'i sago ma kɛ i bɛ na an b'a lajɛ tugun a bɛ se ka kɛ nin ma e ma k'o dilan dɔw wɛrɛ bɛ se k'i ma k'o dilan siga t'o la i y'a faamu siga t'o la wa kabi ala ye ne dan maa tɛ ne bolo ko ne ni maa min bɛ jɛ nafolo k'o baara la ayi an k'aw fɔ k'u bɔ a la dɛ ne adama tarabu da la n bɛ yiri bɔ n bɛ fɛn caman kɛ mɛ nafolo k'o baara parce que n'i nana nafolo k'o baara ne bɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min ɲini fɛ an ka gɛrɛsɛgɛ de furakɛ a banna ni gɛrɛsɛgɛ sɔnna fɛn bɛɛ de b'u kɔnɔ nafolo to yen ka gɛrɛsɛgɛ furakɛ ni gɛrɛsɛgɛ sɔnna ne balimakɛ e de bɛ kɛ nafolotigi ye misali la sisan ne nana yan i y'a faamu ka na kuma yalo ne nana kuma yan bon ni ne gɛrɛsɛgɛ tiɲɛna hali ne natɔ yan aw ka kuran bɛ tigɛ tiɲɛ don tiɲɛ don donc ni gɛrɛsɛgɛ ɲɛna e bɛ ne ka kuma kɛ k'a ba kuran tɛ tigɛ wallahi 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 o de kosɔn
adamaden ni fɛn fɔlɔ min danna o ye gɛrɛsɛgɛ ye bɛɛ ka jija ka gɛrɛsɛgɛ furakɛ ne balimakɛ ni gɛrɛsɛgɛ sɔnna bana jugu t'i minɛ ni gɛrɛsɛgɛ sɔnna i t'i den furakɛ ni gɛrɛsɛgɛ sɔnna kungo jugu tɛ cun i kan ni gɛrɛsɛgɛ sɔnna i tɛ kasara sɔrɔ ni gɛrɛsɛgɛ sɔnna i ni maa minnu bɛ jɛ u bɛ k'i fɛ mais e m'a ye ne ni commerçant dɔ ye baro kɛ kunun a ko miyankɛ n'aw ma n dɛmɛ ɲinan ma nɔgɔ ne ka fɛn bɛɛ bɛ ka tiɲɛ ne ka baarakɛlaw caman bɛ ka boli n ka wari ye n ko n balimakɛ n bɛna yiri dɔ d'i ma i yɛrɛ bɛ taa o yiri kɛ i ka cɛsiri kana jigin i ka baarakɛla ninnu na dɛ e de ka gɛrɛsɛgɛ tiɲɛna ni gɛrɛsɛgɛ tiɲɛna maa minnu kan ka wari lase i ma olu bɛ coroni n'olu corona olu b'u e ta in de dun ɔ n'u ye e ta in de dun jɔn de bɛ yen na e de ma bɛ yen mɛ ni e gɛrɛsɛgɛ ɲɛna hali maa corolen i n'a tɛ jɛ i n'a tɛ jɛ jango a k'i ta dun heyi nafolo baara ye tiɲɛ mɛ an ka jija gɛrɛsɛgɛ ko in na dɛ ne balimakɛ ni gɛrɛsɛgɛ tɛ den tɛ sɔrɔ ni gɛrɛsɛgɛ tɛ kɛnɛya tɛ sɔrɔ ni gɛrɛsɛgɛ tɛ limaniya tɛ sɔrɔ ni gɛrɛsɛgɛ tɛ sigiɲɔgɔn ɲuman tɛ sɔrɔ wari tɛ dɔ lase mɔgɔ ma mɔgɔ dɔw bɛ yen diɲɛ fɛn bɛɛ b'a bolo mɛ a man kɛnɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen wari b'a bolo tɔgɔ b'a la nka den tɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen walayi foyi t'a kun walayi foyi t'a kun nafolo t'a kun foyi t'a kun nka a ka kɛnɛ denw b'a bolo denw ko gɛrɛsɛgɛ tɛ tiɲɛ ye